ne tɔgɔ Sanba Bacili. Jamana bɛ lihala mun na bi n hakili la dogolen tɛ maliyɛn si la bi. An ka jamana n b'a daminɛ ni dugawu ye an b'a fɔ Ala ka basigi. Nka n'i b'a fɔ Ala ka jamana basigi, basigi tɛ taa an yɛrɛ kɔ. An yɛrɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen basigi tɛ taa an yɛrɛ kɔ. Jamana in a sera lihala mun na bi a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna. A ma dogo mɔgɔ si la dɛ. Wa n b'a fɔ bɛɛ nɔ b'a la. Bɛɛ nɔ b'a la. Ni maa min bolo k'a nɔ t'a la, a nɔ b'a la. Ka sababu kɛ a kɛra an bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Mais an bɛ bunako mun kan bi fanga dɛsɛra quoi. Vraiment fanga kɔni dɛsɛlen don. Fanga ka dɛsɛ a bɔra jamanadenw yɛrɛ la. Parce que n'i ye kow ta k'u lajɛ sariya sunba yɛrɛ ye bɔda dɔ di jamanadenw ma. Jamanadenw tɛna se ka a fɔ k'u bɛna o bila baara la. Parce que jamana désinformation de bɛ yen. Dɔ bɛ baara kɛ ka mɔgɔw informer ka sira yir'u la. Dɔ bɛ baara kɛ ka mɔgɔw désinformer pour que u kana bɔ ko kalama. Maliyɛn bɛna kunun waati jumɛn? Maliyɛn bɛna kunun waati jumɛn? Bon, ne tɛ kuma janya parce que n'an ko an bɛ jamana in kumakan fɔ, an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Nka ne bɛ min fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ye, bɛɛ k'i cɛsiri parce que ko kun b'an kan dɛ. Mais fɛn mun b'i kunu, i kana sɔn a k'i nɛmu. Mais Mali ta, a bɛ i b'a fɔ a nɛn bɔlen don an kama. A tora sɔɔni dɔrɔn a b'a nɛmu. Jamana ye min di an ma, ni jamana tɛ se lakana kɔrɔ, jamana ma se balo kɔrɔ, a ma se éducation kɔrɔ, école secteur, a ma se santé kɔrɔ, c'est que o b'a jira k'a fɔ ko jamana tɛ yen. An bɛ yɔrɔ mun na bi, jamana t'an bolo. An bɛ wuli de an b'an cɛsiri an bɛ jamana segin a minɛn kɔnɔ. N'o ma kɛ, jamana kelen marabaga fila, i yɛrɛ k'a jateminɛ. A fɔra ko président de la république ye prisonnier au gracier sunkalo in na ko covid-19 ko. Bon, o kɛra 400 prisonniers. An bɔra ka mɛn tugun k'a fɔ ko Kidal ko olu fana ka président ye mɔgɔ gracier ko 21 prisonniers. Mais vraiment ne m'a faamu. Kidal ye Mali dɔ ye ou bien Mali dɔ tɛ yan? Jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ o ko ɲɛfɔ an ye. O ye kelen. An ka lakana yala a bɛ jɔn de bolo? U ko armée reconstituée ko taara Kidal. U taara Kidal mais an y'a mɛn o don k'a fɔ k'u y'u gɛn ka bɔ yen. Mais u y'u gɛn ka bɔ lihala jumɛn na? Est-ce que u ka territoire de don wa? Oh, ni Mali territoire tɛ, u k'u ɲɛfɔ an ye, an k'o fana faamuya. Mais sariya sunba kɔni ye min ta k'a di maliyɛnw ma n'a fɔra o ma ko désobéissance civile. Ne b'a fɔ maliyɛnw ye toujours n'i bɛ ko kɛ i k'i jija i kana bɔ démocratie hokumu kɔnɔ, i kana bɔ sariya hokumu kɔnɔna la. Parce que sariya ye min ta k'a di an ma n'an bɛ se k'a labaara bi o ye o de. Donc an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ. Ni ninnu dɛsɛra an kɔrɔ, désobéissance civile ka bila ba la. Mɔgɔw ka bɔ ka désobéissance civile kɛ pour que ninnu fana ka se ka segin u ka minɛn kɔnɔ. N'u tɛ se ka segin, u ka bila maa wɛrɛ ka ta. Jamana den ɲuman dan t'u kelen o. Bon, ne b'o de fɔ maliyɛnw ye ka bɔ kuma la nin yɔrɔ la quoi. Ne tɔgɔ Fatumata Jara. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ekɔliden kabini ekɔli daminɛra an tɛ ka kalan kɛ an tɛ ka fosi kɛ. Hali n'a sɔrɔ ne bɛ fɛ ka kɛ directrice ye yɔrɔ dɔ la a tɛna se ka ɲɛnabɔ parce que kabini ekɔli daminɛra kalan tɛ ka kɛ an bɛ so an bɛ taa ni ka seginw kɛ gɛrɛfuw bɛ kɛ an tɛ ka fosi yɛrɛ de kɛ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ u sen kan walasa an fana bɛ se ka kalan an ka se ka kalan kan an fana baw bɔ nɔgɔ la. A ka baara timinandiya b'a la aw yɛrɛ bɛ fo parce que journaliste ninnu timinan ka di courage b'u la mɔgɔw b'u nɛni an b'a fɔ tan an b'a kɛ tan mais a b'o bɛɛ mugan aw tɔgɔ la parce que jamana ko don an bɛ yɔrɔ min ta sisan jamana in fɛn damadɔ bɛ jamana in kɔnɔ a ka kelen bɛ ka bɛɛ tɔnsi wuli ka jɔ n'o y'u ka bana in ye surtout bana in de kelen bɛ ka fɛ bon ne yɛrɛ Mari Sisoko ne ka baara de ye su baara ye. Ne ka baara de ye su baara ye parce que i ye san 27 kɛ baara min na kɔni fo ka taa retraite la yɔrɔ kɔni i ka kan ka dɔɔni dɔ a suko in na. Awa o kɔni min ye denmisɛnninw ka kalanko ye kalanko in a gɛlɛyara de ko nin ye faamaden nin ye fantanden non bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya in bɛ fan bɛɛ maîtres de bɛ wele dugudenw de bɛ wele ka maîtres wele an b'an sigi u bɛ discuter jamana ɲɛmɔgɔ n'i kɛra sari fanga tɛ di bɛɛ ma. N'ala y'a d'i ma sini lahara i bɛ ɲininka a la ye anw bɛɛ ɲininkali bɛ k'ale la ye anw b'ale de bolo bi
ale bɛ ka jamana in diriger a yɛrɛ b'a dɔn a n'a ka gouvernement u b'a dɔn u ni ala kira cɛ u b'a dɔn jamana in tagabolo man ɲi kalanko ma ɲa ayi i kɔni tɛ baara ko kɔni fɔ i bɛ tila kalan na i tɛ baara sɔrɔ o y'a dama problème yɛrɛ ye denmisɛnninw bɛ taa concours kɛ ɲɛsi tɛ sɔrɔ la wari t'i kun i kɔni nana dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn ka diɲɛ minɛ a bɛ somɔgɔw ye dɔrɔn soyons clairs Mali in kɔnɔ a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ société min maga bɛ se ka kɛ min na ko min ka nɔgɔn bi bɛɛ b'a dɔn jamana in ka gɛlɛn kalanko yɛrɛ kɔnɔ tiɲɛna yɛrɛ de pewu an bɛ solution de ɲini kalanko in na maîtres ka wele faamaw ka wele c'est n'i ye fɛn f'i i ka maramɔgɔ ye kana nkalon tigɛ a ye tiɲɛ fɔ a ye dɔrɔn a bɛ lafiya cɛ nin de bɛ nin tɛ yen a banna n'i y'o fɔ dɔrɔn jamana bɛ avancer aw yɛrɛ filɛ nin bɛ taa a y'a da a ɲɛkɔrɔ a bɛ bɛn a tɛ bɛn bon an k'o bila mais n'i m'o kɛ dun n'i ye promesse di k'a fɔ nin don n bɛ nin ko kɛ nin san n bɛ nin ko kɛ e bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o min bɛ na e place la i b'o de bila difficulté la o bon an ka cadre tɛ sɔn o de ma c'est à dire n'i bilara fɛn dɔ kunna i tɛ se k'a kɛ dɔrɔn gosili t'a la nɛni t'a la cɛ a ye ne bila nin poste de la ne tɛ se k'a kɛ ne bɛ bɔ a la an tɛ tubabu jamana yan i t'i nkalon tigɛ o n'i y'a tigɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ wele de bon i tɛ se ka nin kɛ dɔrɔn a bila kɛrɛfɛ i ye ne ta ne ka nin baara kɛ ne nana n ye papier ye vraiment ne b'a préféré ka jɛ nin baara kɔ n bɛ taa ni n ka dignité so n ka hɔrɔnya ni n ka danbe ye so fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'o de kɛ o i bilara nin ko de kunna jamana kunna tiɲɛ na jamana bɛ yɔrɔ min ta a bɛɛ dɛsɛlen don ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min yɛrɛ kɛ bilen o tuma ne b'a la minɛ ne bɛ jɛn a kɔ a ye mɔgɔ wɛrɛ wele a ka bila n place la a tɛ fɛn tiɲɛ o i denw bɛ tagama carré kɔnɔ o fɛnɛ ma i denw bɛ taa dugu wɛrɛ la o fɛnɛ ma mais bi hali n'i bɔra yen i denw bɛ tɔɔrɔ i mɔdenw bɛ tɔɔrɔ i tulomasamaw bɛ tɔɔrɔ i ka kabila bɛ tɔɔrɔ mais an ka Bamakɔ an tɛ se k'o de kɛ ni karila dɔrɔn i bɛ don ala ka kariba kɔnɔ k'i sigi diinɛmɔgɔw a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔrɔn a banna minnu b'aw ɲɛfɛ aw bɛ seli mɔgɔw bɛ seli aw de kɔfɛ a ye tiɲɛ a y'u masakɛw wele k'u sigi masakɛ i ye ne bila ko ne ka nin kuma kɛ masakɛ a tɛ ɲa nin tɛ kuranɛ kɔnɔ nin tɛ yen an ka nin dabila a banna ne bɛ se ka wele kan hakilina min fɔ jamana ko kan ɲama ko min kɔnɔ an na sigida la an tɔrɔlen don an ka baara la dɔɔni kamasɔrɔ yan ɲama bɛna to an da la fo n'an yɛrɛ ka obliger ka ɲama bɔ k'a ton hali n'a tonna donc fo an ka obliger ka mɔgɔ de ta k'a sara o k'a tɛ hali tiɲɛ bi o gɛlɛya b'an da la trop donc n'a bɛ se k'an dɛmɛ o la o bɛ diya an ye ne bɛ se ka min fɔ jamana kɔnɔden ye donc jamana kɔnɔden bɛɛ de ka ɲɔgɔn minɛ n'an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ jamana bɛ taa ɲɛ donc an ka ɲɛmɔgɔ fana b'a dɔn jamana kɔnɔden n'o fana jamana kɔnɔden dɔn jamana bɛ taa ɲɛ n'o ma i kamala jamana kɔnɔden dɔn jamana tɛ se ka taa ɲɛ ɲɛsi ma ne bɛ min fɔ jamana kɔnɔmɔgɔ président ye a bɛ hakili to jamana la a bɛ hakili to jamana kɔnɔden la an fana ma hakili to mansaw la ne ma ko mansaya bɛ taa ɲɛ jamana kɔnɔden de don ni jamana kɔnɔden ma ɲɔgɔn minɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛ ne bɛ min sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ye wele ne ye Yaya Bari ye ne bɛ baara kɛ Bamakɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ baara ni sisan baara kelen tɛ bon sisan yɛrɛ ko an yɛrɛ bɛ baara kɛ bon an tɛ fɛn sɔrɔ bon client minnu bɛ na ni baara ye u tila k'a fɔ ko u bɛna baara avancer i ma nɛgɛw yɛrɛ tonton yan u bɛna baara avancer an bɛ dɔ k'a la an yɛrɛ b'a jɔ sisan u b'a fɔ ko wari tɛ yen a jɔlen bɛ to ten vraiment an kɔni an degulen don yɛrɛ ni yɛlɛma bɛ se ka don ko la o de ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ye ne hakilina ye k'a fɔ o ye quoi bon ne kɔni bɛ se ka mun fɔ jamanakuntigi ye tiɲɛ yɛrɛ la vraiment banako in a ye fɛn caman jɔ Mali in kɔnɔ yɛrɛ donc ne bɛ se ka mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli u k'u jɔ n'u bɛ mun kɛ u k'o kɛ vraiment an votera n'u ye pour que u ka se ka an ka degun ta ka bɔ an kan mais sisan vraiment tiɲɛ yɛrɛ la an y'a jateminɛ bon u ma se ka an jigi fa quoi donc ne bɛ mun fɔ population ye u ka fɛɛrɛ kɛ u ka bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la quoi donc janto yɔrɔ la kɔrɔko ka ɲi kosɛbɛ ne bɛ se ka mun fɔ o ye. Ne tɔgɔ Umar ne jamu Tarawele bon ne bɛ se ka mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ kɛ ka grève in b'a kɔnɔ walasa an yɛrɛ ka se ka kalan an mɛnna so trop bon an sigilen bɛ so an tɛ foyi la an sigilen bɛ gɛrɛn na tɛ. Ne bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye u ka essayer ka grève in ban grève in a man ɲi élèves ma wa a man ɲi sini denmisɛnninw fana ka siniɲɛsigi ma u k'a lajɛ ka grève in ban.
aw ni cani baraji a ko ɲininkali la nin diyara n ye kojugu a bɛ opportunité dɔ di yan fɛnɛ bɛɛ ka bɔ n kalama n ka hakilina la ni kɔni y'a dan ne ma bi Mali ko bɛ degré min na bi Mali problème bɛɛ démocrate de nɔ ye actuellement parce que n'i y'a dan ne ma kɔni an ka démocrate bɛɛ bɔ jamana in kunna tous ceux qui se disent les démocrates an ka bɛɛ bɔ yen parce que munna u ye démocratie ta ka a cogo an kunna ni hakilina minnu ye a hakilina u ye maliyɛnw janfa n'a hakilina de u nana u y'a fɔ k'a ja u da la mais tandis que n'i ye a appliquer cogo lajɛ an fɛ yan i b'a ye k'a fɔ c'est hors du sujet donc o kama o démocratie bɛɛ kan ka bɔ an kunna Mali la nous voulons les républicains seulement les partisans de Modibo Keïta an mago b'olu dɔrɔn de la sinon an mago tɛ mɔgɔ si la tuguni. Lasina Jalo. n cɛ ni baraji. Mali école ko sisan ma tiɲɛ na a taara ka fɔ dan wa kuma yɛrɛ nafa foyi tɛ Mali école ko la bilen tiɲɛ na ni cɛkɔrɔba bɔ a sera k'i kɔsi Mali école ko la hali n'a ma se ka dɔwɛrɛ kɛ maliyɛnw ye a k'i ɲɛsin an ka denmisɛnninw ka étude ma a bɛ diya an ye kojugu fo k'a fɔ k'a diyara an ye hali k'a dan denmisɛnninw tɛ taa école la o bɛ carré kɔnɔ palon na accident b'o la a ka ca wa ni denmisɛnnin bɛ taa école la masa hakili bɛ sigi den bɛ école la carré kɔnɔ yɔli olu bɛ bɔ a la i m'a ye ni buwa kɔni an kɔni bɛ mun fɔ ka da o kan ni IBK sera k'i kɔsi an ka denmisɛnninw ka école ko la a bɛ diya an ye kojugu walayi. Ne tɔgɔ Isaka Traoré, je suis jeune, ma femme, mais université là. Bon, Mali kɔni, Mali bɛ degunba de kɔnɔ sisan nɔ, bɛɛ b'a kalama. D'abord problème de sécurité bɛ yen fɔlɔ, walasa jamana yɛrɛ ka stabiliser, faut sécurité ka assurer. Autorité tɛ ka se k'o yɛrɛ kɛ fɔlɔ. Bon, en tout accusé, c'est pas facile, mais bon, an mago bɛ solution na quoi, jeunesse mago b'o solution na, i m'a faamuya. Donc walasa développement yɛrɛ ka kɛ étude ka se ka kɛ kalan yɛrɛ jɔlen no fɔlɔ coronavirus ko in na k'u ka ca trop solution min bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka solution kelen fɔ nin kan mais u k'u réfléchir u k'u miiri an ka avenir la fɔlɔ ka solution ɲɛnama dɔ d'an ma an y'u ta k'u bila o de kama quoi. Ah bon, ne kɔni bɛ min fɔ sisan kɔni nous on sait pas quel pied il faut danser même parce que jamana in bɛ bolo min kan an t'a dɔn an bɛ taa fan min an bɛ taa kɔrɔn fɛ an bɛ taa tilebin fɛ an bɛ taa yan fɛ an t'a dɔn yɛrɛ bon maintenant le pays là on sait pas ce qui se passe parce que jamana non seulement kalan tɛ yen o ye denmisɛnninw ka ko ye jamana avenir ye denmisɛnninw de ye ni denmisɛnninw ma kalan qu'est-ce qu'on va faire depuis école ta ils n'ont même pas étudié 2 mois mais o ye kɔnɔgan de anw nous les parents d'élèves hein. Donc sisan jamana in min bɛ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ problème min bɛ jamana in kɔnɔ i k'a ɲini k'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana sɛgɛn min bɛ jamanadenw kan u k'o ɲini k'o dɔn pour que jamana in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min ni Mali taara ɲɛ a ka d'an bɛɛ mais jamana in bɛ bolo min kan bi an kɛn t'a dɔn a bɛna laban cogo cogo an t'a dɔn bɛɛ bɛ t'i kun fɛ wa an t'a dɔn jamana u bɛna di mɔgɔw ma an t'a dɔn mais le pays là aujourd'hui là ça va pas dɛ sɛgɛn bɛ yen dumuni tɛ yen foyi tɛ yen wari tɛ yen mais an bɛ mun kɛ sisan e bɛ duguba kɔnɔ ko dɔrɔmɛ kelen i t'a sɔrɔ k'a dun duguba kɔnɔ sigi a bɛ se ka kɛ ni wari t'i kun a tɛ se ka kɛ so sara bɛ yen courant sara bɛ yen ji sara bɛ yen tu vas faire quoi comment tu vas nourrir la famille non on sait même plus ce qu'on va faire dans ce pays là donc jamana ɲɛmɔgɔ an kɔni bɛ min f'u ye ils n'ont qu'à écouter ce qui se passe dans ce pays là jamana kɔnɔdenw sɛgɛn min b'u kan u k'a ɲini k'a dɔn min bɛ yen u k'o kɛ donc ne kɔni bɛ min bɛ k'a fɔ jamana ye ko la o de y'o ye. Bon, ne tɔgɔ Sulemani Yatara ne bɛ Bamakɔ yan vraiment min bɛ ne fɛ jamana ko in na jamanatigiw k'a lajɛ comme bɛ jamana in kɔnɔ u kana mɔgɔw kɛ taa kalama ye sɔnja de bɛ bɛɛ kan gɛlɛya bɛ adamadenw kan comme fɛn fɛn bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ k'a tɛ ɲɛnabɔ fɛn bɛ ɲɛnabɔ fɛn tɛ ka ɲɛnabɔ hali mɔgɔ minnu ko ka t'u jaabi denmisɛnninw ka école ko o yɛrɛ ka gɛlɛn n'a bɛɛ olu min ye sini ɲɛsigi ye n'olu mɔgɔw ma ɲɛnabɔ donc jɔn de bɛna kalan kɛ jɔn de bɛna diɲɛ mara tugun mais min mana sɔrɔ olu bɛ k'a bɛɛ k'u yɛrɛ ye o mɔgɔ tɛ jamana la a ɲɛna a tiɲɛna u ka foyi t'a la
wa an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa cogo min na an tɛ sa cogo dɔn donc u ka fɛn fɔ an ye an bɛ min fɔ an ye faamu quoi don o don trop c'est trop a guanna u ka fɛn dɔ fɔ jamanadenw ye an bɛ min faamu wari yɛrɛ kuma yɛrɛ ka bɔ yen sa ji ka gɛlɛn courant ka gɛlɛn balo yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ o tuma k'a mun de bɛ yen min bɛ jamanatigiw bolo u k'a fɔ an ɲɛna n'an bɛ wuli k'an jɔ an bɛ min kɛ an bɛ wuli k'o kɛ c'est tout jamana tɛ to nin kan in kan quoi f'a ka fɛn de ka fɔ jamanadenw ye jamana bɛ taa taabolo min kan o de ka ɲi quoi mais e mɔgɔ tɛ la o tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ. I ni ce i ni baraji ne fa merci. faso ko don an bɛ hɛrɛ ɲini an ka jamana ye fɛn o fɛn bɛ n'o ye tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma an bɛ ala deli ala k'o fitinɛ ala ka faga faso ko don ɲɛmɔgɔ ko y'a faamu diɲɛlatigɛ ko ɲɛfɛma de ye ɲɛfɛma ye n'i bɛ ɲɛfɛ fan hakilila minnu bɛ yan fan an bɛ ɲuman de ɲini a fan ni kɔfɛmɔgɔw an bɛ hakili di ɲɔgɔn ma baara a bɛ ɲɛ cogo min na ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka baara sabati. I ni ce i ni baraji.